ni dagabana so minu jolena ni DSC Samake construction mau bolonodi awo DSC Samake construction mau ubi so jo ibe ala kaliko so ale DSC nadi uka barate sojo droinde ube so plaunika ulubo BTP topographie ube ni bela jele nika oke ni ba fe ka terrain sans papier jele DSC Samake construction bi terrain firi so finition nyuma uboke décoration ube ofene nika oke e de station barala iba fe ka station nika ojo ube station nyelemamba nika ulu fene ka ulujo ka supasma nyuma ka okika sola ka nega nyuma kala ona nyongona wero ika so jolente bi ayre ma fiu DSC Samake construction ba ka bara nika onyedo e mago be kuna funia were la sa i senfa biribiri ika se udaga yorola ni oye murba buye station orixi masunya la choy nega jurusra 70 41 27 59 66 23 18 58 bara nyedon okato bara don ba bulu DSC Samake construction mau ubuka bara uba nyedon Abe arabala bi December kalo kletan shegi samba flani muganani au folindo amunu be gala je mali kono mali ko kan o bisimila bi anga kuno funi o konnala kuna funi damnela ka sangani lojurato to kola donya na maili anga jamana nye ma general darmi Assimi Goita ale koni admadiya de man konta kanyeshi anga jamana konna lojurato koni ma de munu betalike moto konna ni o lojurato be se ka moto munu boli fo ka ta se bolu fo ma ani serviette oni anyona chama ame domina ikobi anga jamana koni be sanga konna la ka sangani tenendo temene December kalo kleta ani woro anga jamana critique la mo bado daba maka wili sera alimani oye Dr Amadou ni beko alima Abdermou diko ni alere koni tunye magistrat bay anga jamana konna la daba maka wili sera alima ka sangani tenendo temene mina aka shukonyo bala jira lenkera kunungo tarata kene mika anga jamana kiriko ministry tumbe muna we boya masigi ani fuli chama nyeshi ama oni aka seria chama uluko ninkera keneka wa ko fe anga jamana nyama o koni ye ala yinita ka lere koni décorer ka ke chevalier à titre posthume yere o koni ye amba fo ala ka bada bada dali no ya magistrat Amadou yi kasangani anga jamana autorité de la communication ni o haki ulukelen ko fe ka angani ya koni ta ka foko femiye Joliba TV alepna datuko ka bo anga jamana konna la kada ka aga licencier koni o minena ala tuma mina ni delu chama koni nkera aki koni segla kana aga decision ka mina aye ayira ka fo delu chama kelen ko fe Joliba TV koni mina datuko kalo woro kono kalo woro mi ko fe aga licencier be sigama wa abna segin ka baro koni damne kurai anga jamana ministre so miechine no kene ya komani au ministère de la santé et du développement social ni au ministre koni Dr Assa Badiolo Touré o lukelendo koni ka barabaro koni sigi 5000 abe fo o mako état général de la santé o baraw koni nundu anga jamana faba konna la cabinet kunungo tarata décembre kalo kleta ani wolonvla centre international de conférence de Bamako konna la ni o CICB la jami mina boli kleza ba konna la kene mika anga jamana konna kene ya nyero baka bo fukata si jamana ko kana o lukoni ma ubena siga akil na daira koni ke anga jamana kene ya kula ani ka sega akili fara nyokon ka anga jamana koni kene ya ko ani anyata ka kula la jenyere koni labe mbakaba uri Dr Fatmata Nafuni ali commission d'organisation présidentielle biye December kalo kleta ani shekinye domin talendo ka anya shitungola tawala olu koni tokola domani o journée internationale des migrants o ye o kama anga jamana nyema koni ye bido en koni alanya na mayamina sigi ku yerekera ku migration le changement climatique quelle protection pour les personnes en mobilité kada kan ayirala ka fo mado koni be bogwa jamana kono ka ukunda jamana wero kan achama teke femiye ajia sira fe kada ka mado be bo jamana wera kata jamana were la kana bali abisika ko sabina fo segen fo ka takase bana uni anyoko na chama wero koni ma amido ke anga tungoranke wi ala ka here koni ke wi December kalo kleta ani woro temeneni o benate ne ndo ma kuri ani kuchala sira koni kanege kanye woro wakati katasi akanye sheki wakati koni ma ayirala ka fo ma marfatiki bunatike baldo koni binkane woleta kanye shin bulma fon koni ma ni o koni nye dugutaka moblu yere koni nye min karasbabu ye o koni ma o koni bulu minon koni minola wa na fulma fon oni anyo na tima mere kasoro ka taka ali bi taka yoro koni ma don ula wa o ma kilon koni bunatike ma don
ayirala ko ni waleya kelen kɔni sigira kɛ tuguni kunungo tarata an ka jamana kɔrɔ fanfɛla la Gawo region kɔnɔna la ko bɛ ni o bɛ Gabiro yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna la ayirala ka fɔ ko mɔgɔ naani bonya ko cɛ naani minnu bugunatigɛ kɔni ma dɔn ni maramafɛnw b'u bolo kɔni binkani wale ta ka ɲɛsin minibus dɔw de kɔni ma ni o ye dugutaga mobili misɛnnin dɔw kɔni ye ka fɛn min ye mobili kɔnɔmɔgɔw ka o bolofɛnw kɔni daraki u la fo ka taa se u ka nafolomafɛnw ma ka sɔrɔ ka taga ni u yɛrɛ hali sisan u bugunatigɛ ma dɔw wa u kɔni taara ni fɛn min ye mobili kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ kɔni bolofɛnw bɛɛ lajɛlen ye. A kunnafoniya carina kunungo su kolen kɔfɛ nɛgɛ kan 23 wagatiw kɔni na weleweleda ka kɔni bilala ka da kan ko a jateminɛla ka fɔ narena ni o kɔni ye maninga dugu kɔni kure malikan ka ba fɔ ka taa se Kenyoroba marabolo kɔnɔna la ko karo gɛlɛntinɛ tigilama walima binkani wale tigilamaw kɔni kelen n'u ka u ka base kɔni sigi ni yɔrɔ ninnu kɔnɔna min na u bɛ ka ataki dɔ kɔni labɛn n'u bɛna fɛ k'o kɛ ni dugumaw kɔnɔna min yɛrɛ la u kɔni ye wele kɔni bila marabolo yɛrɛ kɔni douane tigilamaw fo ka taa se polisilakaw ani a gendarmelakaw olu bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ Samako Kuramali fo ka taa se Farabana ma Kangaba ka wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma ani an ka jamana marabolo ɲɛmaaw kɔni ma u ka se ka fɛɛrɛ kɔni kɛ joona ɲɔni u ka se k'u ka waleya cɛjugu kɔni kɛ ka se ka u kɔni minɛ joona. Ko ni y'a jateminɛ hali sisan nɔ an ka jamana faba kɔnɔna la fo ka taa se Mali fan caman kɔni ma siraba kan bolilaw kɔni tɛ siraba sariya caman kɔni bato wa ni u minɛla n'a fɔra ko hakɛ min ka kan k'u ko sara u b'a yira ka o kuma olu kɔni cɛya o kama a yirala ka fɔ ni ma min kɔni bolila ka vitesse damatɛmɛ wale kɔni kɛ n'i minɛla i kɔni kan ka se wari 1000 de kɔni sara wa o kɔfɛ priorité min kɔni kan ka di siraba sanfɛ n'i ban ko kɛ n'i minɛla i bɛ 1000 fɛnɛ kɔni sara o la ni fɛn fɛnɛ minɛla n'i ban ka fɛn kɔni ka o bato i bɛ minɛ 1000 fana i b'o sara ka telefoni kɔni ko manipuler ka ito boli kɔni na fɛn min ye siraba kan yira la i bɛ 1000 sara o fɛnɛ kɔni na wa o kɔfɛ i ka bolimafɛn mobili kɛrɛnkɛrɛnnen n'a sɔrɔ plaque kɔni tɛ o la n'i minɛla o la i bɛ 200 sara o la. O kɔni ye bolimafɛn misɛnninw olu kɔni tɛ nka mobiliba ninnu kɔni ni olu ye boli damatɛmɛ wale kɔni kɛ olu na 1200 sara ni minnu kɔni y'u ban ka priorité kɔni di ni o ye ka u jɔ priorité bɛ minnu bolo olu ka tɛmɛ 1200 u b'o sara o fana la wa hali ni y'u ban ka jɔ fɛ la fana u bɛ 1200 sara o fana la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw ne bɛ dansigi kɛ bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na aw ka mɛn sini alamisa ala k'an ci jɔ koma kɔnɔ ala k'an ka jamana basigi.